Malyan ou net ou yagil la kou Emanuel Macron ten a Toro a nye la toukouni, a ten a Malou a nye la toukouni, a ten a Bonaya a nye la toukouni, a madeliga mi yon asya a nye la djengonon. Mè bi, Sijipi ne Malou a dota ka nye chaman, vreman net sou moukot ndo, net mba fwo akaka posi abandone, akaka djen prezen an yere kou ka akatounon kabot djengonon. Barsa bi, Emanuel Macron e Sijipi nou wele kou 2023 yon konon aleye shenke lenge atara chine. Kou men kou makè sikse bay ale bolo. Kou basa kou djen bè ale emilie. Kou men kou ale toumba fè kasekin kata touni. Kata sin dougolo san fè. Pouke oubse kasekin ga fòkè tougo minan. Koum mali yon kou minisman ka bo ou ka dougolo kan. Kou men tougo minan minisman e mali yon mse ga tan don di minisman man. Ou kou ka preparasyon ke ka mali dougolo bla. Chijipin kwa man. Kou Emanel Macron. Kou Emanel Macron. ko yirisiw ka denmisɛnin dɔw kaan kana ale vari fɔlɔ ko ni o waati tɛmɛna ko a be emmanuɛl macrɔn la dɔniya a kilara tugunin k'a fɔ ko emmanuel macrɔn k' dɔn k'a fɔ ko olu ye droit de veto viole ko emmanuel macrɔn ko nations-uni kɔnɔ ko fɛn dɔ beyn ko emmanuel macron ye olu viole ko barisa ko emmanuɛl macrɔn nunu nana mali dugukolo san fɛ ni minisman ko vraman ko a kɛtugo man ɲɛ k'u y'a kɛ prive ku y'a kɛ mafiyatoe ko vraman ko ale se k'a da don emmanuɛli makrɔn ni maliyɛw cɛ la ko bɔ ko a be min fɔ emmanuɛli macrɔn yɛrɛ ɲa na ko emmanuɛl macrɔn seen tɛ suu ale ka dugukolo sanfɛ ni wagati i kɔnɔna na ko barisa ko ale ka pepulu tena jiɲɛn nay ko barisa ko emmanuɛli makrɔn yɛrɛ ko a be diɛn yɔrɔ yɔrɔ ko sitanɛ be yen ko emmanuɛl macrɔn ye virisi ye Vraiment, nous Emmanuel Macron à Emmanuel Macron qui